kuma yi tita ya kuyi mais ni cɛlu nana n'anw ma se ka barika de da o ye ngɔnɔngɔ wololen sajala ka boli ka bɔ k'a ye ka na ko kelen min ne nana ne ma se k'i seko n'i dama yira yira i b'a sɔrɔ i tɛ se o de la mais ne ni karamɔgɔ sera kelen kɔrɔ ne jɛlɛkaw la daminɛ denkɛ b'a to ka barika da o ye ngɔnɔngɔ wololen sajala ne bɛ barika caman da nin kelen kan yan alo den nin minɛ ka denw ye k'a barika tigi sara ye moto la k'a barika ɲɛ tutara la k'a barika ne ye mobili tile la k'a di ne ma kura sini su o kɛra ni bɛɛ mana k'i ka fa caman kɛ sɔrɔ ne tubabu de barika tɛ ka taama bɛ kɛ gansan ye fulaw de ye nagama de tubabu jaabi kɔni la bisimila an bɛ ko bisimila ka di dunan ye ni mun ye se yan bisimila kuma man ca o sallallahu alaihi wasallam i ma ko ɲɛ wala gizir ne ma be cɛ kelen ka wa caman yɛrɛ bala ka taa la